Faransi o y'a ɲini a ka jamanadenw fɛ ko u kana se Sahel jamanaw kɔnɔna la ko wa minnu bɛ yen nɔ olu ka taga fɛnɛ kibaruya min sera ma olu kɔni ne a yɛrɛ ka fɔ juma tɛmɛnen avril kalo tile 7 Faransi ale ministre min kɔni bɛ yen nɔ ni o ye ministre des affaires étrangères ye Quai Orsay ale ye sɛbɛn dɔ kɔni kɛ o kɔni kɔnɔna la a ye a fɛsɛfɛsɛ ka fɔ ko ni waati laban ninnu kɔni na ko jatigɛ walew olu kɔni cayalen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Niger Burkina Faso Mauritanie ale ni Tchad fɛnɛ ko ni jamana minnu kɔni filɛ nin ko jatigɛ walew olu kɔni waralen don o yɔrɔ ninnu na ko wa fɛnɛ ko mun kɔni ye tubabu olu kɔni juguya ye ko o kɔni bɛ nin dugu ninnu na kosɛbɛ ko o de kama fɛnɛ ka jatigɛ wale ta ka ɲɛsin tubabu ma ale ni ka u minɛ ka taa ni u ye ko o kɔni bɛ kɛ nin yɔrɔ kofalen ninnu na ka caya kosɛbɛ u ka communiqué in kɔnɔna la u kɔni ye a ɲini u ka dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ ko u kɔni kana se Sahel jamanaw kɔnɔna la ko wa ko minnu bɛ yen nɔ ko olu kɔni ka fɛɛrɛ kɛ ka bɔ nin dugu ninnu na ka segin Faransi kɔnɔna la ko nin yɔrɔ minnu kɔni fɔlen filɛ nin tantɔ ko Faransikaw olu kɔni ka vie kɔni bɛ danger la nin yɔrɔ ninnu na ko wa fɛnɛ ko u kɔni bɛ sinsinni kɛ tourisme kɔni kan ni o kɔni tɛ dɔwɛrɛ tubabu ninnu kɔni bɛ taa Mali yɔrɔ kɔrɔw kɔni na ni ka taa visite la o yɔrɔ ninnu na yen nɔ ko o tourisme ninnu ko olu yɛrɛ kɔni kana kɛ Mali jamana kɔnɔna la a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun damadɔ kan Faransikaw olu kɔni ka journaliste dɔ kɔni kun minɛlen don Mali la ni o kɔni kun ye Olivier Dubois ye ale kɔni labilala Niger jamana kan o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ san 2021 ale ni 21 kɔnɔna Faransikaw olu ka baɲumankɛ tɔn dɔ bɛ yen nɔ o baarakɛla maa 6 ale ni Niger duguden 1 jatigɛ wale tabaw olu kɔni ye ni maa 7 ninnu bɔnɛ u ni na ko wa o fɛnɛ kɔfɛ ko octobre kalo la san 2022 kɔnɔna la ko Burkina Faso dugudenw ko olu kɔni wulila ka u ɲɛsin Faransi ambassade ma Burkina Faso kɔnɔna la ko wa o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko institut français Bobo Dioulasso kɔnɔna la ko dugudenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tilala ka masibakow ta ka ɲɛsin nin yɔrɔ ninnu ko wa o fɛnɛ kɔfɛ ko Mali kɔnɔna la fo ka taa se Niger ma ko wulikajɔw kɔni fɛnɛ cayalen don Faransikaw olu kɔni juguya la ko minnu yɛrɛ kɔni ta ka juguya la kosɛbɛ ko o kɔni ye Faransi finitigilakaw ye ko ga ko hali ni o tɛ ko Faransi jamanadenw ko olu yɛrɛ kɔni de man di nin dugu ninnu mɔgɔw ye ni o ye Sahel jamana mɔgɔw ye ni waleya ninnu kɔni de y'a to Faransi o ministre des affaires étrangères ale kɔni ye sɛbɛn kɔni kɛ ka ɲɛsin Faransikaden bɛɛ lajɛlen ma ko u kɔni ka u janto Sahel jamanaw la ko sabula ko Sahel jamana jamanadenw ko olu kɔni tɛ Faransikaw fɛ o hukumu kelen kɔnɔna la minnu bɛ Sahel jamana kɔ kan a ye a laɲini olu fɛ olu kɔni kana se Sahel jamanaw kɔnɔna la wa minnu kɔni bɛ Sahel jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la a ye a laɲini olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ u ka se ka bɔ Sahel jamana ninnu kɔnɔna la ni olu kɔni tɛ dɔwɛrɛ Mali Niger Burkina Faso Mauritanie fo ka taa se Tchad ma an balimaw ni kibaruya de tun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ